tigɛ lahara fɔ yan. Ale ka nisɔndiya duuru la fana. Diɲɛ duuru tɛ ne kɔnɔ ne ma sɔn wa a k'i kala gariya la i tɛ nafolo de yiri tugun. Wa ne tɛ hinɛ ma kuma fɔ dɔnnikɛla ye tugun o banna. Muriya tɛ jalaw ko ye, muriya tɛ siniko ye, lajɛ wɛrɛ. Siriki ɲangana yan wele ka siriki kɔrɔba tɔgɔma siriki buwa ye. Ɲangana siriki kɔrɔba tɔgɔma siriki buwa ye a bɔ Laginɛ. Ale ko ne kuma ma juru fɔ Segu. Ne b'i sɔn dɔnniya min na a t'a ɲɔgɔn ko ye mɔgɔ bolo. Bari ne ta tɛ dɛ tɔgɔma siriki kɔrɔba de y'a bila ne ye ka taga. Maa taga ma ye na a y'a bila ne ye. Barika yasi kolo kelen bi la kolo jan. Yasi kolo jan. A ye kuma tan ni fila fɔ ne ɲɛna k'o b'a kun. Ko ni fɔra kile o kelen kɔ ko n ka na k'a bɛ taa ba ɲininka a fa tɔgɔ la. Ko ni kɔgɔw ɲɛ ka fɛn f'i ye. Yasi min tɔgɔ fɛ a bɛ yasi kulo di ma na ka bɔ yasi a y'a fi saba ni saba la ka bɔ yasi a y'a fi saba ni saba la kana bila yasi a y'a fi saba ni naani na k'o kulo di ma. Namu. I ye diɲɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n kɔni sɔrɔ nka i bɛ fɛn min sɔrɔ la a bɛ nɔgɔya ka di ma. Amor ni kala. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka kɛnɛ donso bɛɛ lajɛlen ma. Ka foli di jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma. Namu. Ka kuma di Namu. Ka sago aw ye. Seuba mari jeli ma foyi k'a dantigɛ mɛ i na ala tɔgɔ min fɔ ka daminɛ 34 ma fɔ se 34 na saba la k'a bɔ se k'o bɛɛ di ma i k'a dɔn yasi. Ale kelen tɛ lɔnna de k'a bɛ lɔnna bɛɛ fo k'a bɛɛ barika la k'a ye ka juru ni jansa su dɔ san 20,000 jigilabi ko ala ka barika don a ye fɛ koro hakili min b'a la ani dɛmɛbaga min b'a la ko ala k'o jɔ i kɔnɔ k'a ye 10,000 sɔrɔ k'o d'a ma k'a ye k'o kɛ jisuma sɔngɔ de k'o kɛ lula ɲuman i na si tv k'a bɛ 5000 di a ma alimantɛri k'a b'a sɔn 5000 k'an jeli ko 5000 ka foli di ma sama ko bada kɔgɔ n'a dɔn dɔ sɛgɛn ani n'o tɛ ji tɛ farafinna yan